Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondo TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin y'ale sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ n wele ko Momosu. A y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an ka bakuruba fɔlɔ ale bɛna kɛ handball ye fɛn min ye Fédération Malienne d'handball an b'a fɔ ale ye a ka tulon daminɛ baaraw daminɛ ni o ye Super Coupe ye. O dolantan minnu kɛra cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don o la. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna sena dolantan na fɛn min ye Mali ka ŋanaminɛ ŋanaw ka kɛnɛ cɛlakaw ni musolakaw fan fɛ an bɛna an da don olu jaabiw la. Fo ka se Fédération Malienne de basket ale ka conseil national o fɛnw kɛra jaabi minnu sɔrɔlo kɔnɔ président kura sɔrɔla an bɛna an da don o kunnafoniw fɛnɛ la. K'a kun cɛ fɛn min ye an ka aigliw ka kunnafoni ani nansarala ni wagati na Faransi Angleterre fo Espagne anglais fɛ yen Boxing Day ale jaabi dɔw sɔrɔla an bɛna an da don la ni ne y'anw donkan ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ la n kun y'a fɔ cogo min na Fédération Malienne de handball an b'a fɔ olu ka Super Coupe ballontan olu kɛra dɔgɔkun nin kɔnɔna na. Super Coupe ballontan mun ye musolakaw fan fɛ fɛn min ye Centre Omnisport de Musabugu ale ni Centre Omnisport de Lafiya Bugu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Dolantan ninnu kɛra dolantan cɛsirilenba ye an b'a fɔ fɛn min ye Lafiyabugukaw ye olu ye sebaya sɔrɔ Musabugukaw kan 27 ani 20. O kɔfɛ cɛlakaw fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Isfasi cɛlakaw ale ni AS Police cɛlakaw. O dolantan fɛnɛ jara a kɛra dolantan jijanenba ye tɔn fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ Isfasi olu ye se sɔrɔ polisiw kan 32 ani 24. Ja minnu sɔrɔlo o fɛ fɛn min ye Isufu fan fɛ an bɛ taga olu filɛ. San banna sisan an nisɔndiyara parce que fɛn fɛn prévoilen no an fɛ an sera k'a bɛɛ kɛ an ye fɛn fɛn labɛn k'an b'a kɛ san kɔnɔ an sera k'o bɛɛ kɛ fo ka tɛmɛ a kan yɛrɛ an y'a ɲini ka taa Mali taara jouer kɔ kan n'o ye Laginɛ ye
an taara kɛ mɔgɔ jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ka na n'o ye o fana kɛra kunnawoloba ye donc n'i y'a ye an ka région bɛɛ nana jouer Bamakɔ yan wagati la o fana kɛra kunnawolo ye an sera ka super coupe ni coupe du Mali bɔ ɲɔgɔn na an sera ka championnat ani coupe du Mali an sera k'u bɔ ɲɔgɔn na an sera fana ka championnat wagati janya pour que mɔgɔw ka se ka tolan caman ta donc o kɛra ɲina san tɛmɛnen o bannen filɛ nin ye a nisɔndiya b'an kan ministère y'an dɛmɛ comité olympique y'an dɛmɛ sponsor y'an dɛmɛ athlètes fana y'u yɛrɛ dɛmɛ oui il y a eu la formation des entraîneurs comme n y'a fɔ cogo min hali handball président yɛrɛ Afrique ɲɛmɔgɔba nana an bara yan o bɛɛ ye waleya an kun b'o o labɛn mais an sera k'o kɛ san in kɔnɔ donc nisɔndiyaba b'an kan ɲinan fɛnɛ an filɛ nin sisan wulada in na ka saison kura daminɛ saison kura lancement de ye bi ye n'an k'o ma ko super coupe Marcel Dako an y'a ŋaniya san o san ni a super coupe bɛ kɛ k'a tɔgɔ da Marcel Dako la nin ye Mali cɛba dɔ ye mun taara da mais a ye baaraba kɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la handball la o la san o san handball bɛ waleɲuman dɔn k'a ye donc nin ye saison de daminɛnen ye k'a yira équipe la u ka baara daminɛ sisan parce que san wɛrɛ Mali bɛna zone 2 mɔgɔ bɛɛ bisimila n'o ye dugu 7 ye u bɛɛ bɛna Bamakɔ yan ka jouer donc fo an ka labɛn daminɛ an ka club kunda ka sɔrɔ équipe nationale ɲuman sɔrɔ bon an ye candidature fana déposé walasa club champion ka se ka Bamakɔ yan walasa an ka club mana kɛ champion o bɛ se ka jouer o tournoi senfɛ o fana candidature bɛ yen mais an m'o jaabi sɔrɔ fɔlɔ c'est pour dire que club bɛɛ ka baara daminɛ donc bi kɔni match 4 match 2 équipe 4 bɛ yɛrɛ di a diyara an hakili la bɛɛ somɔgɔ sama sɔrɔ an bɛ foli lase dɔrɔn minnu nana handball joueur kɔrɔw ani comité olympique ɲɛmɔgɔ ani ministère ani Marcel Dako ka famille a denmuso yɛrɛ bɛ yan donc an bɛna prix di sisan prix caman bɛna di aw yɛrɛ bɛ na ye an profité fana ka dɔ fara an ka coupe valeur kan an bɛna o bɛɛ sɔrɔ bi an kɔni ye nisɔndiya de ye an b'aw bɛɛ fo ka kunnafonidilaw fana bɛɛ fo ka handballkɛlaw bɛɛ fo. N'an bɔra ye an bɛ segin ka na an b'a fɔ dolantan mun kunna bɛnnen don n'o ye championnat cadet ye an b'a fɔ lycée Bɛn Umar Sy ale de ye ɲinan championnat cadet ye championnat nin tɛ dɔwɛrɛ a bɛ da denmisɛnninw de ni ɲɔgɔn cɛ minnu si bɛ san 14 san 15 san 16 la an b'a fɔ ɲinan championnat Bɛn Umar Sy ale de y'o ta. O tɛmɛnen kɔ an bɛ na Ligue 2 Bamako handball ale fɛnɛ kun ye tournant dɔ labɛn tournant mun ni a sababu yɛrɛ ye écolesow ye ka se ka an ka écolesow ani an ka denmisɛnninw k'u sen don cogo min na fɛn min ye handball la ka se ka dɔ fara handball bonya kan ani a faamuyali la mɔgɔw fan fɛ an b'a fɔ olu fɛnɛ imagew bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ mun ye nin tournant yɛrɛ ale kɛra 26 mars da la fɛn minnu sɔrɔla o kɛnɛ kan o jaw fɛnɛ an ka taga olu filɛ. An bɛ foli di fɛn min ye an ka handball fédération ani ligue a n'a ɲɛmɔgɔw n'a a dolantannaw bɛɛ sabula farikolo ɲɛnajɛ ni n'o ye handball a kɛra fɛn ye anw fɛ yan bi n'a bɛ ka san sɔrɔ ka sababuya kɛ a ɲɛmɔgɔw ka cɛsiriw ye an bɛ dugawu de kɛ hali bi Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ sen ɲuman sɔrɔ cogo min na farafinna kurukara ani diɲɛ kurukara kɔnɔ handball sira fɛ. N'an bɔra yen an bɛ segin ka na fɛn min ye dolantan kɔnɔna na ni o ye an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'a bɛ fɔ a ma ko championnat national ligue 1 o tile 9nan dolantan jaabi minnu bɛ an bolokɔrɔ an b'a fɔ AFE LCBA ye sebaya sɔrɔ ale ka 1 ni kanagolo o tɛmɛnen kɔ Joliba AC ale ye sebaya sɔrɔ AS Bakarijan ka 2 ani 0 fɛn min ye ASCO ale cira 11 créateurs fɛ 1 ni kanagolo Club Olympique de Bamako ni USC Kita dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0 fɛn min ye Black Star ale ni Stade Malien olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0 o kɔfɛ Binka FC ni Yelen Olympique dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1 AS Real ye Isfasi ci 1 ni kanagolo fɛn min ye AS Police
an b'a fɔ ale ni US Buguni olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 n'i ye nin classement lajɛ jɔyɔrɔ kow la an b'a fɔ AS Real bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 21 jɔyɔrɔ filanan bɛ Joliba AC bolo kuru 19 jɔyɔrɔ sabanan ale bɛ ASCO bolo kuru 15 fɛn min ye US Buguni bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 14 b'a bolo jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Bakarijan bolo kuru 14 jɔyɔrɔ 6nan o b'an ka Sɔrɔsiw bolo n'o ye Espace ye kuru 13 b'olu bolo jɔyɔrɔ 7nan bɛ AFE bolo kuru 12 fɛn min ye Binka FC bɛna jɔyɔrɔ 8nan na kuru 12 El Seba bɛ jɔyɔrɔ 9nan na kuru 12 11 créateurs bɛ jɔyɔrɔ 10nan na kuru 12 jɔyɔrɔ 11nan bɛ Stade Malien de Bamako bolo kuru 11 fɛn min ye AS Bakarijan ale bɛna jɔyɔrɔ 12nan na kuru 11 b'a bolo COB bɛ jɔyɔrɔ 13nan na kuru 8 jɔyɔrɔ 14nan bɛ AS Police bolo kuru 7 jɔyɔrɔ 15 USC Kita kuru 7 jɔyɔrɔ 16nan o bɛ Yelen Olympique bolo kuru 5 n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye an ka musolakaw ka dolantan fɛnɛ la n'o ye championnat national du Mali Ligue 1 féminin an b'a fɔ AS Momo ale cira AS Real fɛ o banna 2-1 Centro IFC ale ye sebaya sɔrɔ Tigres de Kayi kan 7-0 Super Lyon ale ni AS Police ka ballontan na an b'a fɔ AS Police mɔgɔw ma ye kɛnɛ kan o kɛra forfait ye AS Sudubaba ale ni Entente dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Badenya FC ale ni Isfas ka ballontan na Badenya fɛnɛ ye forfait kɛ o kɔfɛ Amazon Commune 5 ale ni AS Mande o dolantan banna 11 ka taga AS Mande kanu na n'i ye o jɔyɔrɔ kow lajɛ poule A la Super Lyon bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 9 jɔyɔrɔ filanan bɛ AS Real bolo kuru 7 jɔyɔrɔ sabanan bɛ AS Momo bolo kuru 6 Centro IFC bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 4 jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Police bolo kuru 0 Tigres ale b'a datugu jɔyɔrɔ 6nan na kuru 0 n'a nana poule B la AS Mande bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 9 jɔyɔrɔ filanan Espace kuru 9 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Amazon bolo kuru 6 jɔyɔrɔ 4nan bɛ Entente bolo kuru 1 AS Sudubaba bɛ jɔyɔrɔ 5nan na kuru 1 jɔyɔrɔ 6nan o bɛ Badenya bolo kuru 0 n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye basketball la an b'a fɔ an ka Fédération Malienne de Basket olu ka conseil national kɛra juma tɛmɛnen na n'o bɛnna décembre kalo tile 30 ma président kura o sigir'u da la président mun ni ale tɔgɔ ye Jean-Claude Sidibé a ka premier vice président o kɛra Djibril Cissé deuxième vice président o kɛra Mamadou Famanta ye trésorier o ye Issa Arsina ye trésorier adjoint o ye Ibrahim Diallo ye fɛn min ye président commission technique o kɛra Mamadou Doumbouya ye président commission compétition o kɛra Youssouf Maïga ye président commission juridique et discipline o kɛra Amadou Samake ye fɛn min ye président commission basket féminin o kɛra Kamisa Diakité président commission basket jeune o kɛra Mohamed Diarra président commission basket 3x3 Badra Aliou Traoré président commission communication marketing o kɛra Mamadou Boubel Konate o kɔfɛ président commission médicale o kɛra Sidbekaye Diakité président commission média o kɛra Bakara Diallo ye fɛn min ye président commission d'organisation o kɛra Kassim Ɲangando ye hali bi basketball fan fɛ an bɛna fɛn min ye FIBA Monde ale ye a ka classement bɔ musolakaw fan fɛ an b'a fɔ nin classement nin ale kɛra tare y'an bolo ka sababuya kɛ ba Maliba diɲɛ kuru kara kɔnɔ musolakaw fan fɛ ale bɛ jɔyɔrɔ 19nan na a bɛ Egypte ɲɛ o bɛ jɔyɔrɔ 20nan na n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔ 5 fɔlɔ États-Unis ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la jɔyɔrɔ filanan bɛ France bolo jɔyɔrɔ sabanan o ye Australie jɔyɔrɔ 4nan ye Espagne ye jɔyɔrɔ 5nan o ye Canada i n'a fɔ n kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ba Maliba ale bɛ jɔyɔrɔ 19nan na ale kɔfɛ fɛn min ye Egypte ye ale bɛ jɔyɔrɔ 20nan na yani an ka bɔ basketi kɔnɔ an bɛ taga Amerikikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ olu ka NBA jaabi damadɔ bɛ an bolokɔrɔ fɛn min ye Magic ale ni Wizards ye ɲɔgɔn sɔrɔ o banna 119 o kɔfɛ mun ye Hawks ale ni Lakers ye ɲɔgɔn sɔrɔ o banna 120 ani 130 o kɔfɛ mun ye Raptors ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ Sunugan 113 ani 104 fɛn min ye Bucks ale ni Timberland Wolves ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna 123 ani 7 ani 114 fɛn min ye Bulls ale ni Pistons ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna 132 ani 118 Pelicans ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ mun ye Spurs ka o banna 127 ani 116 fɛn min ye Knicks ale ni Haiti ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna 124 ani 119 o kɔfɛ fɛn min ye Kings ale ni Jazz ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna 126 ani 125 a kun cɛra fɛn min ye Warriors ale ni Trailblazers ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna 118 ani 112
n'an bɔra yen an bɛna an ka dolantanaw ka kunnafoni na o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye infirmerie fanfɛla n'o ye kɛnɛyako yɔrɔw ye nin ye an ka kɔfɛ dolantana ni ale tɔgɔ ye Saka Bagayoko Chateau an b'a fɔ ale jeunes de tun bɛ k'a dimi jeunes ni yɛrɛ an b'a fɔ a opéré la Saka yɛrɛ aigle kɔfɛ a bɛ balontan yɔrɔ min na bi o ye Al Ittihad de Tripoli an b'a fɔ a ka opération a kɛra fɛn min ye a numanfɛ jeunes na clinique la clinique min na ale tɔgɔ ye Alissa de Tunis a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 26 ma wa o kɔfɛ fɛn min y'an ka balontanna ye a yɛrɛ kan ka segin ka na compétition kɔnɔ yanni kalo kelen ɲɔgɔnna cɛ ale ta tɛmɛnen kɔ fɛn min ye an ka jɔkɔlɔsiba ye ni ale tɔgɔ ye Ibrahima Boso Munkuru an b'a fɔ ale fɛnɛ ka opération kɛra ka ɲa fɛnɛ opération min n'a kɛra a genou droite la o fɛnɛ kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na an b'a fɔ an ka aigle nin wagati in na ale yɛrɛ bɛ ballon ta Tubisa Mazembe la wa a kan ka tile 15 ɲɔgɔnna kɛ a bɛ sigiyɔrɔ kelen n'o tɛmɛna a kan ka segin ka na ballon tan kɔnɔna na fɛn min ye mois de février o daminɛw la n'an bɔra yen nin ye an ka kɔfɛ balontanna fɛnɛ n'ale bɛ jouer kɛrɛda fɛ a bɛ balontan tɔn min na o tɔgɔ ye Racing Club de Lens a yɛrɛ dolantanna in tɔgɔ ye Masajo Aidara an b'a fɔ ale bɔra ka dɔ fara a ka contrat ka Lens fɛ fo fɛn min ye san 2025 a bɛn'o bɛɛ kɛ balontan na tɔn nin kɔnɔ o kɔfɛ nin an ka denmisɛnnin ye denmisɛnnin mun ni ale bɛ ballon tan RS Bull Salzburg la a tɔgɔ ye Yuba Jara nin wagati in a y'i bolo bila tɔn na fɛn min ye Espagnol ka tɔn ni a tɔgɔ ye ko Cadiz an b'a fɔ o tɛmɛnenw kɔ a ka jaw b'an bolo ja min ye a yɛrɛ fɛnɛ ka entraînement kɛ fɔlɔ ye a ka tɔn fɛ n'an bɔra yen nin wagati na an bɛ an kunda fɛn min ye nansarala tɔnw ka dolantanw coupe du monde tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ o dolantanw seginna ka na dolantan minnu kɔnɔna na ni an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Premier League n'o ye Boxing Day ye ale tile 17nan dolantanw kɔnɔna na Brentford ale ni Tottenham dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 nin dolantan na an ka cɛden n'o ye Yves Bissouma ale ye jouera nin dolantan na o kɔfɛ Southampton cina Brighton fɛ 3-1 Musa Jɛnɛpo ale jouera o dolantan na Leicester Newcastle ale ci 3-0 Crystal Palace Cheikh Oumar Dougouré tun bɛ ale fan fɛ olu cira Fulham fɛ 3-0 fɛn min Everton ale ni Abdoulaye Dougouré a donna sanga filanan kɔnɔna na Wolverhampton olu ci 2-0 fɛn min Aston Villa ale cira Liverpool fɛ 3-1 Arsenal ale fɛnɛ cira West Ham fɛ 3-1 Chelsea ale ye sebaya sɔrɔ Bournemouth fɛ 2-0 fɛn min ye Manchester United ale ye Nottingham Forest ci 3-0 o kɔfɛ Leeds United ale cira Manchester City fɛ 3-1 n'i ye yen jɔyɔrɔ ko lajɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Arsenal bolo kuru 40 jɔyɔrɔ filanan bɛ Manchester City bolo kuru 35 Newcastle bɛna jɔyɔrɔ sabanan na kuru 33 jɔyɔrɔ naaninan bɛ Tottenham bolo kuru 30 n'i ye yen dugumamaw lajɛ sa fɛn min ye jɔyɔrɔ 18nan bɛ Wolverhampton bolo kuru 13 19nan o bɛ Nottingham Forest bolo kuru 13 a bɛ kuncɛ ni Southampton kuru 12 b'ale bolo a bɛ jɔyɔrɔ 20nan na le meilleur buteur ale ye Erling Haaland a bɛ Manchester City la a ye celu 20 sɔrɔ ka don fɛn min ye Harry Kane ale bɛ Tottenham na celu 13 o kɔfɛ Ivan Toney ale bɛ Brentford la ale ye celu 12 sɔrɔ ka don n'an ye Angleterre meilleur passeur lajɛ fɛn min ye Kevin De Bruyne ale bɛ Manchester City la ale ye pasi 9 kɛ o kɔfɛ Bukayo Saka ale bɛ Arsenal la ale ye pasi 6 kɛ a bɛ kuncɛ ni Alex Iwobi ale bɛna jɔyɔrɔ sabanan na pasi 5 a bɛ dolantan Everton na an bɛ taga Faransi n'an tagara Faransi nin sangadani na an b'a fɔ fɛn min ye Ligue 1 français olu tun bɛ jɔyɔrɔ 16nan na n'o ye journée 16nan ye an b'a fɔ Ajaccio ni Angers dɛsɛra ɲɔgɔn na Ajaccio ye Angers ci 1-0 Troyes ni Nantes dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Auxerre Monaco ye sebaya sɔrɔ ale ka 3-2 o dolantan na fɛn min ye Lassine Sinagogo ani Brahima Touré olu jɛra Auxerre fan fɛ Mohamed Kamara camancɛ ale fɛnɛ jɛra Monaco fan fɛ Clermont ale cira Lille fɛ 2-0 fɛn min ye Paris Saint-Germain ye Strasbourg ci gɛlɛyaba kɔnɔ 2-1 an y'a ye fo temps additionnel yɛrɛ kɔnɔ Mbappé coupe du monde tɛmɛnen kɔfɛ a nana a ka celu fɔlɔ don Paris Saint-Germain fan fɛ an b'a fɔ celu yɛrɛ donna penalty la fɛn min ye sanga 96nan wagatiw ye o kɔfɛ Brest ale cira Lyon fɛ 4-2 fɛn min ye Lorient ale ni Montpellier jɛra o dolantan fɛnɛ la Ibrahima Kane ale jɛra Lorient fan fɛ fɛn min ye Falaye Sakho ale jɛra Montpellier fan fɛ Falaye olu ye sebaya sɔrɔ Ibrahima Nuga 2-0 Reims ale fɛnɛ ye Rennes ci 3-1 o balontan na Amari ale jɛra Rennes fan fɛ Kamori ale fɛnɛ jɛra Reims fan fɛ Marseille ale ye sebaya sɔrɔ Toulouse ka 6-1
Nice ale ni Lens dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu Masajo Aidara ale fana yer'o balontan na. N'i ye yen classement lajɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ale bɛ Paris Saint-Germain bolo kuru 44, jɔyɔrɔ filanan bɛ Lens bolo kuru 37, jɔyɔrɔ sabanan bɛ Marseille bolo kuru 33, jɔyɔrɔ naaninan yɛrɛ ni kuru 31. Fɛn min ye olu ka dugumamaw Auxerre bɛ jɔyɔrɔ 18 na kuru 13, Strasbourg bɛ tugu ale la kuru 11, jɔyɔrɔ 20 na o bɛ Angers bolo kuru 8. Ye meilleur buteur o ye Kylian Mbappé ale ye bi 12 sɔrɔ ka don a bɛ fɛn min ye Paris Saint-Germain la. O kɔfɛ Neymar ale bɛna jɔyɔrɔ filanan na ale ye cɛlu 11 sɔrɔ ka don fo ka se Terefi Mofi ma ale ye cɛlu 10 don a bɛ kuncɛni la Gazette ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na ale ye cɛlu 9 don. Ye meilleur passeur o ye Lionel Messi a ye pasi 10 kɛ Neymar bɛ tugu a la pasi 9 o kɔfɛ Enrique ale ye pasi 5 kɛ. An ka bi kunnafoni nin tɛ kunnafoni duman ye ka sababuya kɛ an bɛɛ dusu kasilen don fɛn min ye anw ka cɛba ni ale tɔgɔ ye Pele ni Brésilien don ala y'a mini ji dɔgɔya alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna décembre kalo tile 29 ma an b'a fɔ Pele ale tanyana k'a si to san 82 la Pele yɛrɛ kɛra balontanna ye balontanna mun yɛrɛ ni ale ye a ka tasiw to balontanna k'a sababuya kɛ n'i ye Pele jate minɛ a jɔkundama o kun ye mètre 1 ani centimètre 72 fɛn min ye a ka poids o kun ye 67 ɲɔgɔnna ye wa a ye balontan min kɛ Brésil fɛ o ye 92 ye a ye cɛlu 77 don o tɛmɛnen ko Pele yɛrɛ ka carrière kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a kɛra balontanna ye mun ye 10,283 ɲɔgɔnna a y'o don wa ale kelen de kɛra balontanna ye balontanna min sera ka coupe du monde 3 fara ɲɔgɔn kan nin Pele nin an b'a fɔ an bɛɛ a kɛra misaliya ye bɛɛ bolo fɛn min ye Mifa production tɔgɔ la ani Ondu TV tɔgɔ la ani Mali farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ tasibila kɛ ka taga nin cɛba nin ye ala ka hinɛ a la ala ka jigiyɔrɔ ɲa aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni ala ma baasi kɛ.